Assalamualaikum lailikala bɛɛ lajɛlen n bɛ aw bɛɛ fo baarayɔrɔ la kɛyɔrɔ la kuma dɔ bi ye dimanche ye alhamdulillah ni ye aw ka émission kura sigilen min bɛna passer Zaidu chaîne sanfɛ dimanche o dimanche k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 16 ka taa bila kaɲa 17 la émission min bɛna kumada di denmisɛnninw ma ka denmisɛnninw kala hadamadenya kumacogo la k'u kala hadamadenya bilasirali cogo la k'u kala u n'u fila ɲɔgɔn cɛ kuma na k'u kala u n'u masa filan cɛ kuma na émission min bɛna denmisɛnninw ba don la k'a yira k'a fɔ ko hakilina b'u la hakilina min bɛ ni mɔgɔkɔrɔbaw y'a lamɛn a bɛ se ka sigi jan bolo ko bɛɛ n'i ka dɔnta don ko maa kana jɔ maa la an ka nin émission ba in kɔnɔna na an bɛ foli di salon sawadogo ma ale filɛ nin ye dɔgɔtɔrɔso Kolika dɔgɔtɔrɔso kɛrɛfɛ émission in dɛmɛbagaba dɔ y'ale ka taa se ADG Bazar ma ka taa se Kolika dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ma émission min bɛ ni a sigilen don aw ye bi ka kumada di denmisɛnninw ma an n'an ka invité ba de bɛ ɲɔgɔn na bi invité min bɛ yen n'a dogolen tɛ a jouera cinéma long métrage dɔ la a ye kabako lamaga an ka jɛ an ka a kunbɛn n'o ye Umu Kone. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Kan jumɛn b'i da? Kan pete. I b'a kan? Awɔ. Yani an k'i bisimila an ka plateau kan a ka d'an ye i k'i tɔgɔ ani jamu i k'o fɔ lailikɛla bɛɛ lajɛlen ye. Ne tɔgɔ Umu Kone. Umu Kone. E fa tɔgɔ? Yahuba Kone. E ba tɔgɔ? Bintu Jara. Bintu Jara. Hali bi an bɛ foli di Yakuba Kone ma ka taa se Bintu Jara ma ko émission in ko an n'aw denmuso an n'anw yɛrɛ dɔgɔmuso an n'an baarakɛɲɔgɔn k'an n'o de bɛ ɲɔgɔn na bi. Umu an ma fara ɲɔgɔn na dɛ. Umu i donna école la? Awɔ. I bɛ classe joli la? 5e année. 5e année. Hali bi an bɛ dugawu de kɛ Ala ka kalan tiimɛko ɲuman Ala k'a nɔgɔya i ye. Amin. I ye denmisɛnnin ye Ala k'i kɛ mɔgɔkɔrɔba ye. Amin. An ye wele bila i ma bi i nana an ka wele lamɛn a diyara n ye a bonyana n ma e yɛrɛ welelen ka na plateau in kan nisɔndiya jumɛn de b'e la e bɛ se ka mun de fɔ lailikɛlaw ye? Cɛtiribɔ bɛnna an ma wa a diyara n ye. A diyara i ye. Hali bi an bɛ tɛgɛrɛ fɔ Umu kun Umu n'i ka nin kuma in ɲɛna kojugu e denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu e ɲɔgɔnna denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u sigilen don k'a lajɛ e bɛ se ka mun de f'u ɲɛna e bɛ se ka mun de fɔ denmansaw ɲɛna minnu denw bɛ cɛtiri bɔ e bɛ se ka mun de fɔ k'u wasa? N'a denw ye cɛtiribɔ foyi t'u la k'u kalan kuma dɔrɔn. K'u kalan kuma dɔrɔn na. Hali bi a tulo bɛ an ka invité d'honneur ka kuma ninnu na a ka kuma ninnu basigilen don kuma ninnu bɛ hakili di mɔgɔ ma o b'a yira k'a fɔ denmansa minnu bɛ yen nɔ n'olu denw bɛ cɛtiribɔ kɛ k'a yira k'a fɔ cɛtiribɔ tɛ baara lankolon ye wa cɛtiribɔ tɛ mɔgɔ lankolon baara tɛ hadamaden n'i yera sira min na bɛɛ bi o sira de minɛ n'i ye. Hali bi an bɛ tɛmɛ ni Umu ye. Umu n'an y'a ta k'a lajɛ bi denmisɛnnin caman minnu bɛ si kisa la ka taa ye o nɛn ka di ka se ta ma e ka o dalilu ye e nɛn ka di mun de y'o dalilu ye? Ala ye. Ala de y'o kɛ o tuma an bɛ masa in fo k'a barikada k'ale bi k'a ka dɔ fara Umu ka nɛndiya kan an y'a ye filimu musojugu kɔnɔna na i ye baaraba k'a kɔnɔna na i kumana kosɛbɛ i ka rôle diyara mɔgɔw ye e bɛ mun de sɔrɔ k'a fɔ o filimu na o filimu ye nisɔndiya jumɛn de se ma? Nisɔndiya belebeleba. Nisɔndiya belebeleba. Umu fɛn saba bɛ yen an bɛna o ɲininkali tɛnku i la wulu ani jakuma ani sɛ k'e ka kelen di i fa ma ka kelen di i ba ma ka kelen di i dɔgɔnin ma e bɛ nin tila cogo di? Ne bɛ fɛn di n ba ma sɛ di n ba ma ka wulu di n fa ma ka pigeon di n dɔgɔnin ma. Ni bagan ninnu kelen kelen fɛn filɛ nin ye a bɛɛ bɛ taamasiyɛn ko fɔ hali bi ni ne tun y'an ka bi thème ye ɲininkali tɛnkulen don lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fɛnɛ na ka fara Umu ka ɲininkali kan k'u k'a bila commentaire la wulu ani sɛ ani jakuma ko k'o tila mɔgɔ saba ni ɲɔgɔn cɛ Umu bɔra k'o définir sisan o ye Umu ka faamuya ye hali bi ɲininkali in dayɛlɛlen don an bɛna baronin dɔ la ye Umu hali bi an bɛ taa an ka émission kɔnɔna na nin kɛra suguba de a binna kɔlɔn kɔnɔ a ye tile 3 kɛ kɔlɔn kɔnɔ minɔgɔ ni jiminɔgɔ y'a sɛgɛn dumuni t'a ka don a kan f'a bɛ ɲini ka sa misini tɛmɛtɔ o de nana tɛmɛ kɔlɔnda in fɛ a ye suruba i kanto misini ma ko n kɔrɔ misini ma ɲɛ ne ma ne bɛ saya dɛ i tɛ ɲɛ ma k'i ko lajigin k'an labɔ i y'a faamu
suruguba ye mun fɔ a y'a kɛ delilikanw ye misinin ko suruguba lɛdu tɛ la n'i ko ko n k'i labɔ ni labɔra ni nani bala na a bɛ gɛlɛya dɛ a ko wallahi n bɛ yɔrɔ min n'i ye labɔ n tɛ foyi k'i la misinin ko jigi k'a labɔ a labɔlen a ye bala misinin na k'a t'o bila e m'a ye ɲɛngoya ani bezɛnkɔniya ani juguya o de kɛra ka hadamadenya sigi gɛlɛya an bolo bilen layidu tɛ mɔgɔw la bilen o kɛlen k'a t'a bila Zozani ba tɛmɛtɔ de nana bɔ olu kan ye olu ko k'a dun kɛra cogo di misinin donna kuma ɲɛ la k'a ɲɛfɔ Zozani ba ye Zozani ba ko nin ko in bɛ yɔrɔ min sisan k'ale bɛna min kɛ k'ale de b'o dɔn ko surukuba ka jigin kɔlɔn kɔnɔ a nɔ na n'a jiginna kɔlɔn kɔnɔ sisan misinin k'i ku kɛ k'a labɔ ale yɛrɛ ɲɛ k'a ye n'o kɛra ale bɛ se ka kɛti tigɛ surukuba laloma in jiginna kɔlɔn kɔnɔ a nɔ na Zozani ba ye kanto misinin ma ko misinin i jɔlen tɛ yan n'a bɔra k'i sɔrɔ a bɛ baara da i kan ni ziiri in dara i ye k'a jira k'a fɔ ɲɛnamaya kɔnɔ i mana kɛ cogo o cogo i k'i hakili to i yɛrɛ la i k'i hakili to i kumacogo la n'i ye kuma min fɔ i k'o bɔ a sira fɛ dimi mana bonya cogo o cogo i k'i hakili to i dusukun na hali bi Umu an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye Umu ɲɛnamaya kɔnɔ mun de ka di ye ne fa ni ne ba o de ka di ye o mana bɔ yen dun ne tonton e tonton hali bi an bɛ Umu fa a n'a ba fo n'o ye an yɛrɛ fa a n'an ba ye ka fara an tonton kan du kɔnɔna na ko hali bi k'a ka émission de don denmisɛnninw ka kɛnɛ ka kumada di denmisɛnninw ma ka yira k'a fɔ ko denmisɛnninw fana n'u ka hakɛ don denmisɛnniya kalancogo ɲuman denmisɛnniya bilasiraliko ɲuman ko denmisɛnnin tigɛ kogo ɲuman k'o de bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔɔni an n'an ka invité belebeleba in de bɛ ɲɔgɔn na bi ni bɛɛ ko a ma ko Umu mais ne t'a wele ko Umu dɛ e b'a wele ko Umu Nɛntumani de ka d'a kan a bɔra long métrage min na sisan a ye baara dɔ k'a kɔnɔna na film min bɛ n'a diyara mɔgɔw ye kosɛbɛ ni a y'a jeniyɔrɔ fin cɛ Zaro e fana ma se kuma fɔcogo la dɛ ne tɔgɔ tɛ Umu Nɛntumani ne ka denw di dɔw ma ne tɔgɔ fɔ ten tɔ hali bi sa lɛlikɛlaw a yɛrɛ tulo bɛ kuma la a yɛrɛ tulo bɛ kuma la Umu Nɛntumani ko ma d'ale ka deguli don bon hali bi sa an bɛ tɛmɛ ni babu ye an y'a mɛn k'a fɔ ko projet wɛrɛw bɛ yen nɔ i bɛ ka jouer o film fɛnɛ na comme actrice principale e bɛ mun de sɔrɔ ka fɔ o film na n'o ye fantanya ye e bɛ se ka mun de fɔ i ɲɔgɔn denmisɛnninw ɲɛna minnu parents bɛ fantanya kɔnɔna na e bɛ se ka mun de f'u ye n'aw fa ye fantan n'aw ba ye fantan aw ka n'aw ta faamadenw fɛ parce que faamadenw bɛ se ka mun kɛ fantandenw tɛ se k'o voilà a yɛrɛ y'a ka nin kuma ye sisan nafaba de bɛ nin kuma na ko fantanden kana ta faamaden fɛ ko i golo ma se yɔrɔ min n'i y'a sama ka se k'a bɛ fara Umu ka nin kuma ye kalanba bɛ nin kɔnɔna na ko fantandenw a y'aw hakili to aw yɛrɛ la Umu film in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ i bɛ ka na hakilimaya baaraba k'a kɔnɔna na e bɛ mun de fɔ film lɛkɛlaw ye minnu bɛ na film in kɔnɔ i bɛ mun de fɔ olu la an b'u fɔ an ka dɛmɛ b'u kan halisa Ala k'u sara hali bi Ala k'u sara degun jumɛn de bɛ anw ka baara in yɛrɛ kɔnɔna na mun kɛlen don ka art gɛlɛya bolo e k'o fɔ an mago bɛ se dɛmɛ jumɛn de ma an bɛ ka wari ɲini ka d'an fa n'an ba de ma wari ɲini ka d'an fa n'an ba ma hali bi ka bisa an n'an ka invité in de bɛ ɲɔgɔn na an tɛ ɲinɛ k'a tɔgɔ fɔ aw ɲɛna Umu Kone o tɛ voilà cameraman yɛrɛ n'a tɛmɛna lumière tigi yɛrɛ kan lumière tigi yɛrɛ na don émission la sa